Honorable Insoma. Insoma fantatumota. Soboro wedi. Alhamdulillah. Insolika wili. Kafara yereka. Bi dogokun kile filana ye. Am se ka fo keranta mabolo la dala del na ko blamani la dala jemuka be damna ni wati la kuma kalo kelen boyango sungalo to yandege o an wila nya bla flani de bela kupra. Bismillah. Soni ini kanu baga wina ni wala soro don kibaru ale kene kan ola bi jemu kan konna la kuna funu bina bulumunu ka bakuruba olufle so ngare na on ma welele do bana nyoko welele amena madi Kasim Traoré ma ka bo radio Kiledula anga jamana sisana mamilla halami konna la ani gouvernement tanya mimbe en fait no sisan sabula ka daga femi gouvernement pour le moment ote ambolo ka fara o kan femi yente mo fene ka barablaye Kasim Traoré hakilina taimini okan abena adadola kanya folike ofene kofe amena madi renajem manyema ma oluire keleno ka koba dola bembi abena adadola kasika okuna fonya okodi auma kafara okan femi onwa jamato yesuri Ibrahim Diallo alebena siraba kuna fonya odi auma hawa danyogo fem koni kenya kuna fonyi obe alebolo Alexis Kalambrima son femima soni ame oira aula do folduma fla obe ambolo bi kala si auma imato kuna funi kerefe obe shika nisonja fenesoro sisa ame do kuna funi konna la li wakati bolo da chugo yini o imitiwe Amadou ko kuna fonite yoro mina o dibi maore wala sa an kono mo ko sika bo dibila ame solika nani kenen la nyana maya oye ola maw korotole no be fekado kuna foni ajumeni be anga jamana kunkan sisa dani no fanta to mota fen o fen me mali kono jamana kono ani nye igile ke uta mina bela jerele faranyan kan saka bisaba boyango kono la ko fla kene kan ka di maladriya kono la aye au bismillah teliala kiboro la bakurbo bina talike jamana kuntiki bando ale tara France kungo atale do farafinani France ni nyanje soro ale la yakuba ali konye do la mina ale tagali chowa nyefa ya somada ina don kibaru ale kene kanana o minye kulikuru maranyema gouverneur colonel Lamine Kaporo Sanu ale tu laidu do ta katamo senfe ko nyamanko ani kado je ani beze ya gwela me kulikuru marakuno ko wulika jobe sena de ma je kulu wasa kaseka yoro bado lajo mimina jiburuburu ani no bela jerele dala salo yoro muna o ko koni sabatira a brigade folo dara ikado ni joakun laba nunu na amena gouverneur ka kuma haun lame o keneka so madaina donki waru kono ka keni nyanfa min fana do na kangaba mara kono dugude ndo ni nyanche jula fondo ye ka fe yino o gouverneur taraye anye aka nyingalu kala akokera chugo da ire ka anye fanya amino fana kuma kaula me so madaina donki waru ale kene kanana bakurba obina kuncheni UNTM ale ka bara blako akokera chugo di kunungo mali fantan nani bela jerele fe ani Senegal nyemo yere ye chatemine ni misi wasa jume soro kuma fana mena mana ninga datuguni mai saraw fananga jekulu ba oluye barodala sigi doke kunu barodala sigi mina uye tengele malini bolokoni shin fenchama na jango gerefu ko meme sena UNTM fe nunu yansin simire bi nun gloma ko green ko sebe awye aw danse kibaro obuna wala awye mala ka anfle ka amname kai kata kidal tawdeni menaka gawo Tombouctou Mopti kana ikado nga fo kulikuro mara konnala aw bala jerel ni sogoma mara bulu wore to munumbe ayo danse kiboro la mbe jamana kuntigi ni o yebanda ye o ale ko ni tama tota kunungo wulafe kaseka kunda France jamana ka o hakilina jigina minye hakilina dobe France ani farafina jamana do ni nyanche no betalike farafina yereka musaka ko kokoro do ni kunyona nyansoro butoka ke France ka to kuma mana ninga benga do ta okonye nunu kanana o minye farafina jamana munu mo hukumu kono du koni bismillah le do France mina anga jamana kuntigi bandao alebo ko chema Asimi Goita ani jamana ka chageda bonda nyema do ye jamana kuntigi blasera panguru njigi nyoro la wasa ka sega ta France baro bina sigi senga bi akobe tugo di sina butiro aleba nyefanye min bolo dalen filɛ transition ɲɛma fɛ a bi tali kɛ farafina jamanaw ka ɲɔgɔn ye min bi tali kɛ sɔrɔ koɲɛw kan ani farafina jamana ɲɛma caaman wɛrɛw ni ɲɔgɔn dalajɛ in bena boli walasa togo min na diɲɛ jamanaw be se k'u ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin farafina jamanaw ma koronavirisi ani sɔrɔ dɛsɛ kɔlɔlɔw kɛlɛli la jamana ɲɛma 18 yiralen kɔfɛ ka bɔ farafina ani falajɛ kɔnɔ min lasera avril kalo tile 15 san 2020 ni ɲɔgɔnlajɛ in bena kɛ sababu ye mali ani faransi jamana ɲɛma ka sigi ka kuma ani mali dɛmɛbaa jɛkulu
Zenebu Teruka ɲɛfɔliw tun ye nin y'a ko kan ni jamanakuntigi seginna ko minnu mana bɔ a ko la o n'a k'a ta kibaruya wɛrɛ renouveau sigikun don a kama n'an bɔra yan an bɛ taa Kulikoro teliya la gouverneur min bɛ yen ni o ye colonel Lamine Kapori Sano a tun ye taamatɔ ta ka Kulikoro mara a cercle bɛɛ lajɛlen salo ka se ka taa hakilifalenw kɛ gɛlɛya minnu bɛ yɔrɔ ninnu na o kama a ye layidu caman ta layidu minnu mafali baaraw daminɛna kaban o la belebele dɔ ye Mali nɔgɔko ɲamanko jinɔgɔ buruburu bɔyɔrɔko nin bɛɛ lajɛlen ye gɛlɛyaba ye min yɛrɛ bɛ kɛnɛya ko yɛrɛ combo caba kosɛbɛ o kama dɛmɛbaw ɲinina waasa ka se ka yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigi sen kan Kulikorokaw fɛ yen n'o bɛna kɛ Lawta cakɛda bonda ye min bɛ ɲamanw kɔni bɛɛ dala salo ka se ka fana ji buruburu minnu bɛ yen fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ o la n'o ye wuluwulu ni ɲamanji wɛrɛw ye o ko kɔni latigɛra kaban sabula a birikiden fɔlɔ dara minisiri min ɲɛsinnen don sigida lakana ko ɲɛw ma ale ka ɲɛmaaya kɔnɔ gouverneur Lamine Kapori Sanogo tun b'a kɛrɛfɛ ko la baara ninnu kuncɛlen kɔfɛ gouverneur ye ɲɛfɔli minnu k'a ɲɛ kan an k'a lajɛ. Adenw ka se ka sigi u ka lafiya ka sɔrɔ bana tɛ environnement na environnement min tilennen don yɔrɔ min jɛlen don donc o y'o de yira n na sisan nɔ coopération technique belge olu de y'a baara waleya u ni Mali gouvernement donc yɔrɔ in a bɛ kɛ hectare 10 de kan hectare 10 a musaka bɛnna fo miliyari CFA wɔri miliyari 1 ni miliyɔn 200 ani kɔ dɔɔni b'a jɛ miliyɔn 300 la. Donc Mali ni gouvernement Belgique, royaume Belgique, olu de ye ni wari musaka in bɔ. Baara in bɛna kɛ kalo 30 kɔnɔna de la. U ye min fɔ an ye. Hectare 10. Cela veut dire que u bɛ jinɔgɔ min bɛ bɔ an ka latrine kɔnɔna na, u b'o jinɔgɔw de sama ka taa n'o ye ka t'o traiter, ka t'o bɔn yɔrɔ in na. Komi i yɛrɛ b'a dɔn fɔlɔ ou bien hali sisan yɛrɛ an ka kamiyɔnbaw bɛ jinɔgɔ ta u bɛna bɔ dugukolo jalan kan. A bɛ tiɲɛni kɛ a bɛ dugukolo tiɲɛ a bɛ bin minnu bɛ falen ani fɛn ɲɛnamaw a b'olu faga a bɛ tiɲɛni kɛ dugukolo kan donc nin mana olu bali hakilina filanan ye min ye a bɛ se ka bana fɛn fɛn ye bana ye a bɛ bana fɛnɛ population tanga bana ma parce que ni jinɔgɔ t'i da la bana bɛ nɔgɔya soso bɛ nɔgɔya o ye hakilina filanan ye hakilina sabanan o ye baarako ye parce que yɔrɔ in na mɔgɔ 200 ɲɔgɔnna de bɛna baara kɛ travaux kɔnɔna na chantier kɔnɔna na n'o bɔra yen maa 30 ɲɔgɔnna olu ta bɛna kɛ emploi permanent ye o bɛ dɔ bɔ Kulikoro baarakɛbaliw la taux de chômage bɛ diminuer Kulikoro foyi tɛ yan usine tɛ yan foyi tɛ Kulikoro dugu kɔnɔ yan donc nin bɛna kɛ min ye a bɛna kɛ sababu ye ka dɔ bɔ chômage la donc an b'o foli belebeleba kɛ Mali gouvernement ye. Tabarikala min ye Kulikoro gouverneur ale ka ɲɛfɔliw tun ye nin ye hakilina in ka kanuna kosɛbɛ Kulikoro ale mara kɔnɔmaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya a bɛna nafa min lase i ka dɔn olu yɛrɛ lafiyali ko ɲɛw ma ani ale bɛ to ɲɔgɔn fɛ hali bi min ye a kunna an da tun sera a ma gɛlɛyaba dɔ donna Kangaba ale mara kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya dugu min bɛ yen ni o ye Tombola ale ni Julafondo olu tira ɲɔgɔn na Nuga ale yɛrɛmara kafo kɔnɔna na ci ɲɔgɔn in bɛ tali kɛ sanubɔ yɔrɔ dɔ de nɔfɛla na min kɛra sababu ye dugumaw yɛrɛ dama kɔni ka furukufuruku fanga bonyana maa 8 olu bɔnɛna ni la maa 30 n'a kunkanfɛn olu joginna teliya la gouverneur n'a ka jɛkulu bɔra Kulikoro ka taa kɛnɛ ninnu kana na ni ka se ka taa sigikafɔ jɔnjɔn boloda ni sigidaladenw ye a ko kɛra ko sabatilen sabula layidu taara sigidaladenw fɛ k'a fɔ ni ɲɔgɔnna wɛrɛ tɛna na cogo si la u badendugu dama ni ɲɔgɔn cɛ gouverneur y'o ko fana ɲɛfɔ an ye an k'a lajɛ. Sibiri tɛmɛnen dugu 2 bɛ yen olu sela ɲɔgɔn ma dugu kelen tɔgɔ ko Julafundu ale bɛ Guinée frontière yɛrɛ la tɔgɔlen dɔ o sigiɲɔgɔn dugu o tɔgɔ ko Tombola kɛlɛ u ye ɲɔgɔn sɔrɔ dama dɔ de kan u 2 ni ɲɔgɔn cɛ dama in u b'a wele ko Angola parce que sanu caman bɛ sɔrɔ a yɔrɔ la u y'a tɔgɔ da ko Angola. U ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen faamuyabaliyaw donna ni ɲɔgɔn cɛ alors maramafɛnw utilisé la maa damadɔ ni tora la u y'a fɔ ɲɛna ko maa 8 ɲɔgɔnna bɔnɛna nin na ani maa 30 ni kɔ ɲɔgɔnna joginna n taala kunu ka taa ɲɛmɔgɔw ka foli kɛ Mali faama bɛɛ ka foli kɛ commencé par le président de la transition ani gouvernement ɲɛmɔgɔ ani vice-président ani gouvernement membre bɛɛ ka t'olu ka foli kɛ maa min taɲala pour que Ala ka se ka hinɛ u la k'u dayɔrɔ suma ka foli k'u la minnu fana banala
ka don kɛ ala ka se k'o kɛnɛya o de ye se ye kunun n tila ka an ka kumaw kɔnɔna na an ye ladilikan caman di ladilikan ninnu bɛ taa min fɛ mɔgɔw ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ parce que jamana in déjà kɛlɛ wɛrɛw b'an bolo an ɲɛsinnen b'o ma an tɛ ala deli maliyɛnw yɛrɛ dama ka se ɲɔgɔn ma fo ka se ɲɔgɔn jelibɔ ma an ka ala deli ma kɛ o ye u fan fila bɛɛ u y'a faamuya kiiriso la déjà mɔgɔ dɔw minɛna ka sɛgɛsɛgɛli kɛ enquêtes bɛ sen na pour que min kɛla ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ mais a nɔgɔni yɛrɛ la ne ye kuma fɔ ministre de l'administration territoriale ɲɛna a ye ministre de la sécurité o wele o yɔrɔ bɛɛ la o yɔrɔ bɛɛ cɛdenw tala kɛnɛ kan cɛdenw sera joona n'u tun ma se joona bilan min fɔlen filɛ nin ye a tun bɛ tɛmɛ o bɛɛ kan an ka cɛdenw yɛrɛ ye blessure dɔw sɔrɔ dɔw joginna dɔɔnin cela veut dire que u taala sɔrɔ hali bi kɛlɛ tun bɛ sen na n'u tun ma se yen a tun bɛ taa tiɲɛni tun bɛ bonya an bɛ foli kɛ Mali gouvernement bɛɛ ye u n'u ka cɛsiri la donc an taala ye kunun an y'o dɔwɔdenw kɛ o de tun bɛ ne fɛ ka fɔ merci. Colonel Lamine Kapori Sano Kulikoro mara maa ɲɛma don nin waati na kɛnɛ ninnu kan an ye nɛgɛjuru kalan so a yira k'a fɔ lakanabaaw kɔni bɛ ka jateminɛba kɛ kangaba yɔrɔ kofɔta ninnu na waasa hali bi dugudenw kana se ka se ɲɔgɔn ma cogoya min na n'an bɔra yen nɔ an bɛ taa Kita mara la yenkaw fana dusuma tɔɔrɔlen don kosɛbɛ an sɔrɔla k'a fɔ wa denmisɛnnin dɔ bɛ yen ko ale kɔni ni binna kasobo kɔni kɔnɔ a ko kɛra cogo di kitakaw b'a fɛ k'a ɲɛdɔn kama kunungo maabakɔrɔw ni denmisɛnw olu ye bɔli dɔ kɛ k'u ka dusumakasaya jira kosɛbɛ dusumakasaya min na u taara marabolo ɲɛmaw yɔrɔ la ka taa u ka kumakanw ni laseliw ɲɛse u ma nka u ka kuma la belebele dɔ ye mun ye ko funɛnkɛnin fatura kaso kɔnɔ cogo min na u b'a fɛ o sɛgɛsɛgɛliw ka kɛ k'a fa cogo danganamaya o kɔfɛ fana juge min bɛ yen n'o ye Haidara ye ko gɛn ka bɔ Kita ale kiiritigɛ so la u ka maa dɔw ye ɲɛfɔli dɔw k'an ye an k'a lajɛ. La préfecture la yan ka na an ka nisɔngoya de yira a fɔlɔ an b'a fɛ faamaw ka banbagatɔ ka autopsie kɛ o y'a fɔlɔ ye a n'an ka su don a filanan condition mun tɛ négocier Haidara ka taa ka bɔ Kita juge mun ye a minɛ kaso kɔnɔ fo ala ye saya s'a ma o Haidara an t'a fɛ ale ka to Kita kɔnɔ n'u b'a kɛ mun ye u k'a ko ye an tɛ mɔgɔ nɛni an tɛ mɔgɔ gosi mais o y'an ka laɲini ye an nan'o de yira commandant na an nan'o yira commandant na ale de y'an fa ye ale de y'an ba ye ni tɔɔrɔ y'an sɔrɔ an b'a fɔ a ye ni hɛrɛ fana y'an sɔrɔ an bɛ ja a la an kɔni mago b'a jɔyɔrɔ la nin kow la ka banbagatɔ ka autopsie kɛ an k'a dɔn mun y'a faga a filanan an t'a fɛ Haidara ka to an ka jamana kan dans les 24 heures qui suivent an kɔni ni b'o kan dɛ kɛlɛ tɛ wɔyɔ tɛ an nan'o nisɔngoya de yira kɔrɔfɔ dan y'o ye. kuma minnu fɔra sisan an y'a bɛɛ mɛn an kɔni bɛ se ka mun fɔ aw ye an bɛ ciw lase a seyɔrɔ la n'an tila sisan an b'an ka kɔntorɔli kɛ an ka ɲɛmɔgɔw ye an tɛna yɛlɛma wɛrɛ si dɔ la kumaw fɔra cogo min na an bɛ kumaw lase ten jama hakɛ cogo min fana bɛ Kita bi an bɛ o kunnafoni lase mɛ n b'a ɲini jama fɛ mɔgɔw k'u bolo da u dusu kan ka aw nana an fɛ cogo min na ka na ci fɔ an ye aw ka to an kɔ o kelen na an b'o kunnafoni lase an tɛna si fɛn dogo ɲɔgɔn ma parce que a y'a fɔ cogo n'a kun ka d'aw ye aw bɛ bɔ aw tɛ se ne ma yan mais aw yɛrɛ nana dɔn an ye baara kɛ ɲɔgɔn ye parce que an y'a fɔ cogo o cogo hali n'an bɛ yan tant que aw lafiyalen tɛ anw tɛ lafiya aw tɛ la donc jamana dugu tɛ se ka marcher o cogo la donc n bɛ foli lase jeunesse ani dugutigi n'a nɔfɛmɔgɔ bɛɛ n'u bɛ fɛn fɛn kɛ fɛn fɛn bɛ Kita ka n bɛ se ka fɔ Kita ka bɛɛ parce que u ma deli ka ko kɛ yan nɔ a kɛra nin ka ye a kɛra ka fɛn fɛn ye u kɔni bɛna se an ma yan fɔlɔ ka hakilina dɔn n'u bɛ mun kɛ u b'o mɛn k'a fɔ k'u ye ko kɛ mun bɛ u tɛ se an ma o tɛ yen en tout cas ne m'o ye fɔlɔ donc n b'o foli lase aw bɛɛ ma k'a fɔ an kɔni bɛ ci lase a seyɔrɔ la bi bɛɛ an bɛ ci lase a seyɔrɔ la mais anw tɛ décision ta la an tɛ fɛn wɛrɛ kɛ la mais ka kunnafoni ani mun bɛ terrain kan Kita yan nɔ an b'o lase an ka ɲɛmɔgɔ ma n bɛ fɛ k'o fɔ jama ye k'a fɔ vraiment an ye faamuyali kɛ an ye lamɛnni kɛ mais n b'a ɲini aw fɛ halisa
mɔgɔw k'i bolo da dusu kan parce que ni ko kɛra an b'a ɲini hakili yɔrɔ k'a ɲini hakili yɔrɔ kɔrɔ tɛ o tɛ siran ye o tɛ fugara ye mais hakili de bɛ baara kɛ. tabarikala min ye an bɛ hakɛto ɲini aw fɛ ja ninnu na kita info ale tɔgɔ la an ye ja ninnu sɔrɔ olu ka sira fɛlan na min bɛ tali kɛ nin ko in kɔni gɛlɛyalen don kita nin waati laban ninnu kɔnɔna la n'an bɔra yen an y'a fɔ ten UNTM Union Nationale des Travailleurs du Mali olu ye baarabila cari dɔ baaraw daminɛ kunungo min bɛ taa tile 5 bɔɲanko la min yɛrɛ bɛ se ka lakuraya tuguni ni bɛɛ ma kɛ fɔlenw na a bɛ tali kɛ laɲinibaw la laɲini minnu kolo ka giri jamana yɛrɛ kan kosɛbɛ sigikafɔw kɛra ka dɛsɛ ɲɛma sɔrɔ ko la o kama baarabila ninnu kɛra a kɔni kɛmɛ sababu ye kunu ka fa bɛɛ lajɛrɛlen kɔni baaraw jɔ Mali kɔnɔ sabula Mali cakɛla fanba caman bɛ nin syndicat jɛkulu kofɔta in kɔnɔ k'a daminɛ Bamako ka taa Kayi Mali marabolo fɛn o fɛn kunu renouveau ye wuli ka jɔ kɛ ka se ka kibaruyaw ɲini grève ninnu b'a la ka kɛ cogo min na jatew y'a jira k'a fɔ a labatolen don kosɛbɛ wa kɛlen don ka maaw yɛrɛ ka magoɲɛw olu baaraw jɔ warila baara yɔrɔ si t'a la ka baaraw kɛ k'a daminɛ a misɛnmani a n'a belebeleba ka taa se jamana ka cakɛda bonda wɛrɛw ma min ye bourse du travail yɛrɛ la syndicat ɲɛma ninnu u y'a kow ye cogo di min ye jamuka tako filanan kɔnɔ an bɛna an da se olu bɛɛ lajɛrɛlen ma sangan 39 o bɛ nɛgɛ 7 ka colonel major Samu Mɛnkɔrɔ Jakite gendarmerie maa ɲɛma jan ka bɛ an ma ɲinɛ Keyita kɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ka telew bɛɛ bɛ renouveau la sisan an ka foli b'u ye ka se Kati domaine ma ani Kati préfecture kɔnɔ commandant Jara Aruna olu fana b'a la ka jamuka in lajɛ an m'u bɛɛ fo u ka kanu ni timinandiya la jamuka in ɲɛma caman kɛ soli ka wulila ye bɛɛ lajɛlen ka i cɛ sɔrɔ fɔ o b'a to an ka se heure fana la joona Fanta Tumuta ni tun ye don kibaru ta ko fɔlɔ juruti la bi hakili la juru na fɔ ni maa min y'a kɛ jakusa balaw yɛrɛ bɛn kɔnɔ kangari min dari ye dɛ i y'o de minɛ ka ɲɛ kosɛbɛ merci beaucoup an bɛ taga ɲɛfɛ ni kunnafoniw ye sisan an bɛ taga Sori Ibrahim Diallo fan fɛ sɔgɔmada in na taa ni ka segin bɛ cogo di hali ni o y'a sɔrɔ la kunu an ye jateminɛw kɛ a yirala k'a fɔ fɛn min kɔni ye siraba kannaw ye gɛlɛya kun tɛ taa ni ka segin na ka kɛɲɛ ni INTM mɔgɔw bɛ baara bila min na maa caman bɛ yen nɔ olu tɛ bɔ ka taga baarakɛyɔrɔw la o hukumu kɔnɔna la yalima bi ta bɛ cogo di an ka nɛgɛ karafetigi Asi Dameli ka yamaruya kɔnɔ aw ni Sori bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ a bɛna taa ni ka segin kunnafoniyaw di an ma